lakununi fɔ bɛ ka kɛtaw walima a ka baaraw an bɛ n'o de ɲɛfɔ na sa jɔ bɛ aw bɛɛ lajɛlen ma lakununi fɔ bɛ ye lɔnniya fɔ bɛ de ye min bɛ fɔ bɛ lase aw ma cogoya caman na nin y'a kayidima ye min bɛ bɔ kalo o kalo lakununi fɔ bɛ nin di aw ma kalo o kalo o fana kɔfɛ don o don an bɛ fɔ bɛ lase aw ma bɔlɔlɔsiraw fana fɛ i komi aw yɛrɛ b'a kalama cogo min na telegramuw kan whatsappw kan twitteriw kan ani bɔlɔlɔda caman an bɛ kibaruya lase aw ma ye o bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ a ye ɲɛwalan kuraw ta k'o fara an ka baara kan n'o ye ka kumadenw ɲɛfɔli fara lakununi fɔ bɛ ka baara kan fereke mun bɛ kumaden kow la ka se k'o walawala ka mɔgɔw lakɛ o kalama lakununi fɔ bɛ kumadenw ta tuma ni tuma ka bɔ k'u weleweleya k'u ɲɛfɔ lamɛnbagaw ye lakununi fɔ bɛ ka baara ye mandenkaw kibaruya de ye manden forobakan bɛɛ kɔ la aw k'an bɛɛ jaabi wɛrɛ